Sherifla jabaran sofle bago anga fulbe awye aw ka dana kurakura la aw ka jamukan ka sariya bulon jamukan do tarata temele anwe la rude aw maka fo ni ala sona ana segi kananga masalata adakuna bi ala ye o jirana ni ala sona aw na wasa nyingalu kono bi kabi domi ango ko polisu nana wala sa kana hakina wala nye aw ye nyingale chamanke ana aka nyingalu ama nyinaw ko ni ala sona chamana jabi bi polisi ka bara kono anye chaman famu ala dogofera temene ka jira ka fo lanyine jumay ni concept na ni o en tableau ye o de ye dana ka sabati lakana mbago ni sigidala mogo de nyogonche bela jine hamna ko kelen lakana do basigi do o sabati di o benya sira mun fe ni o sira numan doy no ye police de proximité ka ngere nyogona o gere nyogona ko nana anga mawulele adasira ma dogofera temene ka fo a jamana fama ubika wulika jon chesiri fananke wala sa bara ke ko juga mun me finitria ka fanfe u kasega nyangi nu kasega bwala mimi ka sababe unu kle bara ni mafe no kera basigi do lafia do ni ala sona bi amunu ye jamana ko fe mogowe aw fana nyi ngalu ke ana ka fo geleabe awka ka sabu ke ni bi bom mali kono ka ta yoro were wala bi ni bi do mali kono ko sebe mi bolo kumawla ibila sege ka sabu ke polisu ubenyi ngali chamon kila haka jaka se musa ka saroma sariya blondo henatala makaritala sariya minfo akoka ametane oye amma siga lafiya ka fo ote jamana fama ka mirinai ni hamna ko bu labi o jamana donga lafiya o tsaka ke chogoshi amu munundo ala ne anu fana nyogo soro o ka chido ye nyogo soro abika wajibe anga ango nyi ngalu ke dekum me auka so go nyafo anyana fere mi siga soro la maula uta kalama nu bora kalama kaba aw nyanse ko fananke ame jenga duoke halisa alaka la dedani klilan sabati anga jamana kono nama ko fena bi odedo babu ni asigile aw to wala sariya blon jam kan kono hakina kelenka na fo do fra temene le thème du jour la police de proximité facteur de promotion de la sécurité intérieure babu abo kelenga bi ato labando ne alasona aw na famu chaman soro akono soni ananga mawlelen kelendo commissaire divisionnaire de police Oumar Damele, commissaire chargé du commissariat de Korofina Nord, représentant de la police, Anal Benyogon fait, Bitugoni, Anan Lafia, Kasabuke, Walalalum Nadi Alaye. Soni Amedo, Anga Bobukono, Alanga Maulele, Walasa, Angaseka Jemkai, Atanamabo, Inch'Allah. Kakila Kanga Foli, ne Dana Kurakurala Auyoro. Auta de jamukan sariya blondo WhatsApp numéro alebi awka blala nyingali mume awla donna tawla ni ya damnale mendali mala ka foni ala sona ka keni ministry ka lanyinu ni oye général de brigade Daoud Ali Mohamedine haka jaka se policier directeur généralement inspecteur général de police Suleiman Traoré nunu bela jene anteke be nyokombolo wala sa tora mume anka ukaseka lakodo abseka takabwanga chumna ko ke nala sona me nyogon bolo akola inshallah. Monsieur le commissaire divisionnaire ami foki kura ka folini dana kura yoro isona bituguni kana anga masala ne hakilna inka ni dogo frate mene ay chaman faka iyo minke ami foki walin mando foli jaranye foli awere tay polisi bela jelen tokola fintigi bela jelen tokola jamana famo bela jelen tokola me chef la fo ka baranyuma ina munyi ka jamana don la donia faso tabulu la fintigu ka bara reke chugo nyumana Adjaranye, monsieur le commissaire divisionnaire, donc frère temene yiku dasera ma ja angunda kalama ka fo police bi saka nyanga ka bara kono haka ja ka se geni yere maka bo konnana ina fo fintigla ka bew o amboro mun kalama jigisigi do parce que amasika la fe o ka fo ni otaranye abika wajibe ni amasaranya ka ko saka kunu be amisaranya ka fo anga bara blabe asra fe o ni obe fengo fena jigia do ka fo ma fengo feme o tableau juguka o ka sega yelama la nyini o de wolili kumba o do de na yala jebi anga kofe mogo munu me bo jamana kono kata kofe haka jamunu me jamana kofe nu wena chama yu ka de kunjira na ka fo iba soro malien katibi bolo mimi gla anga jamana la sigi don fe no ya ambassadeur ne consul kabi ki bolo kuma la meni sera frontière la ko jamana wera mogo te sege min dai ka ko ni dona ibin do ka faso kono ko sege de mi da ika ka sabuke nyingaluye ka sabuke musaka nyingaluye ko ni ma sara kuma la faranya na chugo na me ka fote
ko ni ma asara ku bila ila sago ko fi kan fen sara ka soro fen o fen nga nyingali ka bedda fale mi bolo o danaya nin konnana aw ko police de proximité anga dañogona anga tiga de ñogoma mais est-ce que o fere no ma bosenga o siganan ko no ma bosenga est-ce que tier namna dawla fana ewa nyingali jarani semaine temane anya anda du dawla ka wala anya police de proximité re ñefo ka fo abakuruba yi danaya yi ni ko danaya iko tien ni ko danaya iko clinia ni ko danaya iko sharia batu ye nyingali mun ke sisan abese kake ou abe kake yere ka sabu ke policier na bla la yoro la ame mun ko ndon policier ala carte d'identité consulaire fuy tala carte d'identité nyuman do abe comme carte d'identité mun glana mali jamana ko ami sharia jamana dila sharia de policier jamaria ka carte d'identité glan tout comme ay gendarme nyaria ka carte d'identité glan ka sous-préfet jamaria ka carte d'identité glan o sharia kelen de fene jamana ka lasigi denw jamana ka représentant mun be dugubaro la kulu yamaria ku ka carte d'identité glan mun sigoro ma be jamana ma ni afora ko o carte d'identité may ou be ko fo fendo ka di o kunron o ye dabali ban ko yire ni mamu ko ni oke ima sharia ke ou bien ita don walma ye yere sa ko barake mais en tout cas fembe ko no fo sharia do carte d'identité consulaire a valeur ni carte d'identité mun glana malikono a be kli dugure mo magla aglana dugure de la mais mam ya agla malien de do mam ya agla ajamaral no ka agla sharia dia ajamaria tout comme ay façon de service wara jamaria tout comme jamana kono ka se ka agla donc o tugula gele afu man ka so akono c'est pourquoi anga nyemaw ya ye ka fo pratique munu a tebe ire a fo tout comme na police de proximité a tetani ko do yi ou ye mesure geleman sabata a mesure geleman sabala a folo yi ka maw wele kula sigi classique kono ku hakli jigin kula namba fuma sensibilisation do wala tay formation abese ka ke dobe aba kala mais atado abe mon kala donc la priorité ka maw sigi ku hakli jigin ka kalan ku kuna o nyemo be ka wuji nyemo be ka pour ka sigi mo la donia en même temps direction générale direction de la formation be ka kalambulu do blasina mun ba ke wakati polisi ka to kana école sukono ka kalanke ke wale munumbe no be se ka to tien na si ama ke wale munumbe no be se ka ni population ga bengelea ke wale munumbe no be se ka to ame lafia soro ke wale jugu nunga bon singoro pour nga se ka ke wale monta donc au folo au mesure folo o formation yi polisi munu be ke o ron nuna a mesure flana yi jumay harama de ni ya bla kula ni ma kolo shabe yere sa ko ke c'est pourquoi il y a mission B ni inspection de la police nationale faut mais ministère de la sécurité est là inspection B au niveau du ministère de la sécurité même nous faisons policiers gendarmes protection civile garde olu a bara bela jeli service même relevé ministère de la sécurité là nous faisons bela jeli a bara koloshi donc au inspection on fait c'est là olu beta contrôle ke yoro là tout ça de ando la bisika sara do la obe baraka na chuka kana la je obe baraka la chuka est-ce que sharia do est-ce que sharia te donc il y a mesure flana ka to ka contrôle ke et naturellement ni mo contrôler na kany il va encourager na manière na kanga nyangi abe nyangi c'est pour vous dire que anga fama ou sigilente on fait tourner ko e jamana donka o yolu fane ka hamina ko e et c'est pourquoi mesure forte be kata kama dongo do formation bala contrôle bala mais nyangini yere bala rak anda tun dona nyangini do la olu wala semaine temani olu nyangini kelon afamna bini anya jatemena kala fama uka la nyini bayre jumay ni nkununka amunu me police kono ni abe commissaire ni fen ko na bi uka la nyini bayre jumay ni fen nunka andab se nyuma hakaja amanyi nga deke reke mununa wala sa nungu nga seka fli nunga seka clé ni police de proximité reta anka jabana e sharia bulu dota we sharia seben dota namba fuma ko réforme du secteur de la sécurité o de ka hakli jiginke ka police sécurité tabulu be laje jabana ko ka laje jumen kay jumen may
an mago bɛ se ka jɔ jumɛn na mun bɛ se k'a to an bɛ se ka baara kɛ pour que ka population nimisi wasa ŋaniya fila tɛ autorité de la transition na ŋaniya fila tɛ sécurité ɲɛmɔgɔw la ŋaniya fila tɛ polisi ɲɛmɔgɔw la jamanadenw ka lafiya kɔ jamanadenw ka lafiya o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka haminako ye o lafiya in dun a tɛ se ka sɔrɔ fo bɛɛ k'i ka baara kɛ a kɛcogo la i kɛra polisi ye o i kɛra gendarme ye i kɛra protection civile ye i kɛra militaire ye fo bɛɛ de k'i jɔyɔrɔ fa maliko la ni bɛɛ y'i jɔyɔrɔ fa maliko la ni ala sɔnna population ka haminako ye mun ye o bɛ sabati jamana kɔnɔ donc ni minnu ko k'u bɛ taa o taabolo fɛ ala barika la u ɲɛmaaw na jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ni minnu ko ayi anw tɛ taa o taabolo fɛ anw bɛ continuer k'an ta kɛ an sago ye n'i yɛrɛ sago kɛ ni n bɔr'o la o yɛrɛ ka laɲini ye dɛ donc mesure wɛrɛ t'a la haminako tɛ fila ye sécurité kana jamana kɔnɔ tilennenya kan hɔrɔnya kan ladiri kan pour que jamana in a bɛ se ka basigi jamana in a bɛ se ka développer cogo min. A diyara n ye monsieur le commissaire divisionnaire n'an tora o gun kan k'a lajɛ maa minnu bɛ k'o kɛ parce que i da sera ma kuma dɔw la fo fan fila bɛɛ ka jalaki a kana kɛ bɛɛ walima côté kelen jo b'a la kuma bɛɛ i da sera ma dɔgɔfɛla tɛmɛnen k'a fɔ bɛɛ ni ka hakɛ don ɔ ni anw jalaki yɔrɔ fana b'a la an minnu ye population ye misali la ni min kɛra k'i wajibiya papier b'i kun foyi ma ɲininkali k'i la n'o t'i kun mɛ k'i ka wari sara jango la mais est ce que hakɛ fana b'i bolo k'i ban o sarali ma i ka hakɛ yɛrɛ de ye k'i ban parce que n'a fɔra i ka fɛn kɛ mun tɛ sariya ye i man ka s'o ma et non seulement i man ka s'o ma i kan k'o dénoncer de numéro vert bilala o de kama o de y'a nafa dɔ ye k'a yira k'a fɔ ne bɛ nin yɔrɔ la a fɔra ko ne ka nin ko sina kɛ mais ne b'a dɔn sariya tɛ karisa lakaw de bɛ k'a kɛ donc a ye fɛɛrɛ kɛ a k'an bila an ka hakɛ kɔnɔ parce que ne ko n peresilen don i bɛ taa ɲɛnabɔ ka taa dɔw yɛrɛ peresilen don u b'a ta ɲɛnabɔ ka taa finalement an bɛ fɛn encourager fɛn mun n'a bɛ na ni tiɲɛni ye jamana kɔnɔ et au Mali malheureusement an b'o de kɛ ne bɛ n ta bɔ a la ka sɔrɔ ka taa kɛrɛfɛ k'a fɔ a man ɲi alors que depuis n'a kɛra o la ni n ko a man ɲi ni ye n jɔ yen fo ka taa ba ci i b'a ye k'a fɔ mun yɛrɛ b'a kɛ n'a b'a dɔn diɲɛ don o don ko bɛ bɔ a la a bɛ siran k'a kɛ walima a bɛ magari k'a kɛ c'est pourquoi il est important polisiw k'u ka baara kɛ a kɛcogo la population fana bɛ se ka polisi wajibi ka baara kɛ a kɛcogo la o bɛ se ka kɛ ni polisikɛ ko k'i ka fɛn dɔ kɛ i yɛrɛ b'a dɔn mun tɛ sariya ye o tɛ sariya ye ne tɛ se k'o kɛ ale bɛ yen ɲɛmɔgɔ b'a la ni n'ale ma ɲɔgɔn faamu i bɛ se a ka ɲɛmɔgɔ ma kɛ o fana bɛ dɔn a la o ni n'o ma ɲɔgɔn faamu i bɛ yɛlɛ dɔɔnin fo ka taa se sariyaso la an bɛ sariya jamana de kɔnɔ maa si tɛ sariya sanfɛ polisi tɛ sariya sanfɛ population tɛ sariya sanfɛ mais a cɛ ka ɲi an bɛɛ ka ɲɔgɔn faamu an bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma pour que an ka se ka sariya in labato an ka jamana in yɛrɛ ka taa ɲɛ kama an ka jamana in ka basigi kama an ka laɲini o de ye. A diyara n ye nin kuma ninnu kɔni hakilisigi kumaw don n'a sera ka faamu bɛɛ fɛ bɛɛ ka baara kɛ n'a ye ta an ma se ka lafiyaw k'a fɔ ni lafiya tɛna jamana in kɔnɔ mais an ye kunnafoni mun sɔrɔ n'i b'a fɔ i b'a fɔ ne kun t'a kɛnɛ kan mais a ɲɛfɔra ɲɛna cogo min na maa caman caman fɛ o yɔrɔnin vraiment ni yɛlɛma sera ka don a nɔ nalima la k'a fɔ ministre n'a ka directeur général i mana i yɛrɛ ye u ka sugandili danaya dar'e kan k'i bila ka na nin yɔrɔ in na donc n'i ye kuma mun fɔ an ma se ka lafiyaw k'a fɔ a fɔbaga ma a fɔ donc ni i ban dɔw y'a kuma fɔ ɲɛna ko n'i ban fɛn dɔ sarali ma k'u bɛ i lasago yɔrɔnin dɔ la ko f'i k'a sara ka bɔ o paramètre kɔnɔ e bɛ se ka ladilikan jumɛn fɔ o yɔrɔ fana non seulement population mais agent mun fana mi k'a kɛ bon en tant que cadre de la police. Mun ka gɛlɛn kosɛbɛ o ye agent ta ye an bɛ wagati min na jamanadenw ka danaya bɛ finitigilakaw kan an bɛ wagati min na wagati in ka gɛlɛn bɛɛ bolo an bɛ wagati min na an bɛɛ kan ka jɛ ka kɛ kelen ye ka jamana in bɛ dingɛ min kɔnɔ ka jɛ ka bɔ a dingɛ kɔnɔ a kana kɛ yɛrɛko ye a ka kɛ fasoko ye o de cɛ ka ɲi mais nin bɛɛ ko n bɛ baara kɛ n sago la a bɛ tiɲɛ dɛ an bɛ ladili min fɔ an bɛ wele min ta ka taa an collègues kan o de ye u ka sabali an t'o tile la bilen fɛn dɔ tun bɛ se ka kɛ kunun o dagalen tɛ bi an ka baara kɛ sariya kɔnɔ an ka baara kɛ an ka hakɛ kɔnɔ population ka se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ o de ka ɲi
ni fili donna mun ka baara la ni population y'a dɔn fili bɛ nin ka baara kɔnɔ i b'a hakili jigin k'a ye k'a fɔ karisa i bɛ ka nin baara kɛ an ka dɔn t'a la sariya la nin t'a dɔ ye n'a m'a lamɛn i bɛ s'a ɲɛmɔgɔ ma i bɛ kuma ɲɛfɔ ye kana fɔ fɛn ka bɔ a la ni mun bɔra fo n ka bɔ a kalama bɛɛ ti jɛ ka kɛ kolon ye ɲuman caman bɛ yen ɲɛmɔgɔ caman bɛ yen bi aujourd'hui ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ŋaniya o de ye polisi ka citer un exemple maa si tɛ fɛ ka kɛ ɲɛmɔgɔ ye don o don a ka fɔ k'e de ka baarakɛmɔgɔw man ɲi maa si ka kunna wolo t'o ye bi bi in na ala ye fanga di finitigilakaw ma danaya bɛ finitigilakaw kan wajibi don an finitigilakaw an ka baara kɛ tilennenya kɔnɔ an ka baara kɛ sariya kɔnɔ pour que o danaya in bɛ se ka maintenir pour que jamana in bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ lafiya kɔnɔ welewele de b'an bolo ka s'u ma. A diyara n ye nin diyara n ye an b'i fo kuma na fɔ cogo la an fana bɛ an ka danaya kurakura finitigiw yɔrɔ jango maa minnu ka danaya fana tari kan k'a da walasa ka na nin jamukan in kɛnɛ kan an b'u fo ka daminɛ minisiri la ka se polisi ɲɛmaa ma bɛɛ fɛn o fɛn ye finitigilaka ye parce que police de proximité ani gendarmerie ɲɛmɔgɔ fana delila ka sigi a kan le général de brigade Samu Minkɔrɔ Jakite a fana ye hakilinaw di n'ala y'a kɛ polisi b'an bolo kɔrɔ bi an ka se ka ninnu fila bɛɛ lajɛlen ta fan dɔn foyi t'a la ni lafiya tɛ a diyara n ye bi ni an ye jateminɛ kɛ a la fɛn o fɛn n'i b'a kɛ i b'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ a kɔnɔ jango nin baara in e ka lakɔlɔsiliw la i bɛ taa jamana caman na an b'a kalama jamukan in kun kan ka kɛ kabini waati jan an y'i ka naliw kofɔ mais ka kɛ ni baara n'a taabolo ye i kun taara jamana wɛrɛw la baara ta sira fɛ n'an y'o misali Mali ni o jamanaw misali ta k'a lajɛ bi e bɛna gɛlɛya jumɛnw ye baara in sabatili la n'o ye police de proximité in a sabatili la an ka jamana kɔnɔ la difficulté majeure. Ayiwa n'i ko baara i ko gɛlɛya police de proximité an y'a fɔ cogo min polisi kura tɛ hakilina kura de don baara cogo kura de don taabolo kura de don maa minnu degelen baara dɔ la san 10 san 20 san 30 n'i k'u ma a ye nin taabolo in fari an ka taa taabolo kura in na naturellement dɔw bɛ yen u t'a faamu joona dɔw bɛ yen u t'a nafa ye joona donc a gɛlɛya fɔlɔ o ye anw yɛrɛ finitigilakaw ka yɔrɔ ye fo an k'a dɔn k'a fɔ baara in tɔnɔ a belebele ye anw ta ye mais o bɛ se ka kɛ cogo di f'an ka polisiw yɛrɛ former u ka se k'a faamu a kan ka taa taabolo min fɛ u ka se k'o faamu je crois que n'o kɛra ala barika la o ye caman ba kelen baara in na mais an y'a fɔ baara in finitigilakaw dɔrɔn t'a kɛ an ni population de b'a kɛ population fɛnɛ gɛlɛya dɔw bɛ yen n'an tor'o kan an tɛna se ka baara kɛ à un moment donné f'an ka segin ka danaya da ɲɔgɔn kan kura ye f'an ka sigi ka ɲɔgɔn lamɛn k'a fɔ karisa ko taabolo falenna an bɛ taabolo in lajɛ a bolo k'a lajɛ o fana bɛna wolo mun na donc n'o kɛra o ye belebele bɔlen a la mais an ka police de proximité kɔnɔ an b'a ye gɛlɛya dɔw fana b'a kɔnɔ parce que an ni population bɛ baara kɛ ko caman na u b'an dɛmɛ ko caman na ala barika la bi an b'a fɔ alhamdulilayi fɛn caman bɛ yen n'an wulila ka se population ma dugutigiw maires ani leader d'opinion fɛn fɛn bɛ sigida ni fɛnw na ani association de jeunesse ɲɛmɔgɔw u b'an dɛmɛ mais a gɛlɛya wɛrɛ ye jumɛn ye i b'a ye k'a fɔ anw ka baara ni sariya sɔsɔra an kan ka tilen n'a sɔsɔra an ni minnu bɛ jɛ ka baara kɛ kunun olu bɛ tila ka na ko sariya sɔsɔra k'an ka o to yen donc o bɛ na ni gɛlɛya dɔ ye bon n'i ma sɔn a bɛ se ka kɛ u t'a faamu ou a bɛ se ka kɛ o b'u tɔɔrɔ mais u t'a dɔn k'a fɔ k'i yamaruyalen tɛ sariya fɛ ka baara ta o taabolo fɛ f'i k'a kɛ sariya ye bon n'i y'a kɛ olu ta ye i ye sariya sɔsɔ n'i m'a kɛ olu ta ye i baarakɛɲɔgɔnw don funufunu bɛ se ka na baara kɔnɔ a dɔw la yɛrɛ siɲɛ wɛrɛ hali n'i ser'u ma k'a ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a kan ka kɛ cogo min a tɛ k'o cogo la an b'a fɛ mɔgɔw k'an faamu k'a dɔn k'a fɔ an t'i yɛrɛ labila la an bɛ jamana baara de la fɛn dɔw bɛ yen n'a bɛ se ka dilan k'a sɔrɔ sariya sɔsɔ tɛ an bɛ jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a dilan ɲɔgɔn fɛ mais ni fɛn mun n'a bɛ kɛ sariya sɔsɔ ye hali n'a sɔrɔ n'an yɛrɛ somɔgɔ b'a la ou bien n'an dɔnbaga b'a la an ka sɔn a ka kɛ sariya ye parce que sira o sira bɛ yen ni lakana b'o kɔnɔ sira o sira bɛ yen ni développement bɛ sɔrɔ o fɛ o de ye bɛɛ ka sariya bato sariya ka boli bɛɛ lajɛlen kan jamana in ka lafiya b'o de la o de y'an ka gɛlɛya fanba yɔrɔ yɛrɛ ye. A diyara n ye ni nin kɛla gɛlɛya ye bi walasa nin laɲini in ka se ka sabati
kulu jumɛnw bɛ yen nɔ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya sigidala mɔgɔw la ni e b'a fɛ k'i adressé olu la walasa tɛgɛdi ɲɔgɔnma min fɔra danaya ka sabati an ni ɲɔgɔn cɛ o ka se ka kɛ tiɲɛ ye. Plus de proximité n'i y'a ko fɔ an tɛ kulu ta en particulier an bɛ population yɛrɛ de ta de façon générale anw ko population c'est vrai que population fɛnɛ kɔnɔ ɲɛmɔgɔ bɛ kow la ani ɲɛmɔgɔ bɛ baara kɛ mais o t'a bali hali mun tɛ ɲɛmɔgɔ ye an mago b'o la plus de proximité kɔnɔ an ka jɛ ka baara kɛ n'a dana ɲɛmɔgɔ dɔrɔn ma fɛn caman bɛ yen hali bi o b'an échappé mais ni bɛɛ ko ne bɛ sɔn k'an bolo di polisi ma ne bɛ sɔn ka jɛ ka baara kɛ ni polisi ye n'a an taara o taabolo fɛ a ka ca Ala fɛ an bɛ basigi mun ɲini jamana kɔnɔ an bɛ développement mun ɲini an bɛ lafiya mun ɲini an ka jamana kɔnɔ an b'a sɔrɔ donc an m'a adressé mɔgɔ min na o tɛ jɛkulu ɲɛmɔgɔ dɔrɔn ye ɲɛmɔgɔ b'a la certes mais an bɛ population bɛɛ de ma de façon générale bɛɛ ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jɛ ka kɛ maliyɛn kelen finitigi civil an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ Mali in y'an ta ye Mali in sécurité tɛ na tant que n'an si ma an bɛɛ ma impliqué personnellement pour que a ka lafiya ka na n'o kɛra dɔrɔn n'a faamuna o cogo la a ka ca Ala fɛ an b'an sago sɔrɔ jamana in kɔnɔ. A diyara n ye mais bi ni an ye jateminɛ kɛ numéro vert ko an da sera ma o don mais a y'a kɛ commissariats ni postes ni brigades bɛɛ lajɛlen na n dalen b'a la a kun ye dɔrɔn mɔgɔw k'a faamu ɔ bi minnu ma se ka o don jamukan lajɛ ni an kun y'a fɔ ko bi an bɛ na e bɛ se ka segin hakilila jigi la ka nafa jumɛn fɔ numéro vert na mun bilalen don bɛɛ ka bolo kan n'i bɛ weleli k'a la i kan ka weleli kɛ a la cogo jumɛn i kan ka kunnafoni jumɛnw sɔrɔ misali la circulation routière an balimakɛ b'a kɛ yan nɔ a b'a fɔ ko n'i bɛ weleli kɛ kuma dɔw ka accident ɲɛfɔ ko i kan ka to fɔlɔ fɔ lakana tigilamɔgɔ mun ni i n'olu bɛ kuma na f'u k'a fɔ ko an ye faamu téléphone tigɛ est-ce que numéro vert ko ninnu fana na u b'a la wa walima i bɛ se ka kuma ɲɛfɔ a ka di ye cogo min na. Ayiwa numéro vert kɔni an y'a fɔ a nafa tɛ ban a nafa tɛ ban ka sabu kɛ a b'a to maaw mako bɛ polisi la wagati min polisi ka se ka se kɛnɛ kan teliya kɔnɔ lafiya kɔnɔ a kunba fɔlɔ-fɔlɔ ye o ye polisi ka réaction ka kɛ réaction telima ye n'an ye misali dɔ di n bɛ misali wɛrɛ d'aw ma nin dɔgɔkun kɔnɔ o ye tasuma ka dɔgɔ yɔrɔ minɛ tasuma ka dɔgɔ yɔrɔ minɛ n'a fɔra aw ka bɔ aw ka so ka taa sapeur la protection civile mɔgɔw fɛ k'u ka na tasuma faga aw bɛ se kuma o kuma o y'a sɔrɔ tasuma caman jeni dɛ caman mais n'i y'i to i ka so k'u wele u bɛ se teliya la ka sɔrɔ tasuma kan ka mun jeni a ma se o kilancɛ ma fɔlɔ o y'a nafa dɔ ye a bɛ teliya ko fɔ joona joona a dɔw fana bɛ kɛ i bɛ taa sɔrɔ bitigi da bɛ ka kari bandiw bɛ yen u b'a ko kan e k'a fɔ i bɛ moto ta ka boli ka taa polisiso la ka polisiw wele ka segin ka na e b'a sɔrɔ bandiw tilala bitigi kɔnɔ fɛn bɛɛ la u ta ka taa ni polisiw nana wagati min b'a fɔ u bɛ na sisan parce que bandiw taara mais faamuyabaliya don k'a fɔ information dira wagati min ani olu bɛ se wagati min mɔgɔ ninnu y'u ka baara kɛ o kɔnɔ ka taa mais n'a y'a sɔrɔ u b'a ko kan wagati min ni weleli kɛra polisi ka boli ka na bɛn n'a ye u bɛn'a sɔrɔ u ma taa yɔrɔ la u bɛ se ka minɛ k'u daraki ka t'u di sariya tigilamɔgɔw ma lafiya kɔnɔ hɛrɛ kɔnɔ o y'a lafiya maa yɔrɔ dɔ ye numéro vert ko la numéro vert nafa wɛrɛ y'a jumɛn ye ma tuguni an y'a yira k'a fɔ ko caman bɛ yen a ka d'u ye ka baara kɛ ni polisi ye a ka d'u ye ka information di polisi ma a ka d'u ye ka kunnafoni teliman di polisiw ma mais u bɛ siran tɔgɔ tiɲɛ ye u bɛ siran lagosi ɲɛ sigida la u bɛ siran des fois même n'u ye mun dénoncer o kana na kojugu dɔ ta k'u sɛgɛrɛ n'a ye donc ni numéro vert bɛ yen i bɛ se ka o numéro vert ta dɔrɔn ka weleli kɛ fu wari sara t'a la crédit bɛ n kun crédit tɛ n kun o t'a la i bɛ weleli kɛ mais n'i bɛ weleli kɛ i b'a kɛ ni basigi ye i b'a kɛ ni hakilisigi ye pour que mun bɛ k'i lamɛn o k'i lamɛn ka se k'a noter parce que ale fana bɛ tila k'a fɔ commissariat ye commissariat mun ka surun a k'o kɛ yɔrɔ la n'ale ma se ka kibaruya jɛlen di dɔrɔn a bɛ kɛ problème ye caman bɛ yen an bɛ gɛlɛya dɔw ye dɔw bɛ weleli kɛ une fois i bɛ taa sɔrɔ an mago bɛ kɛ information complémentaire la an b'a essayer k'a tigiw wele u tɛ sɔrɔ après a bɛ fɔ polisiw welela mais u ma na alors que an ma se ka kunnafoni jɛlen de sɔrɔ surtout n'i bɛ information di ko bɛ ka kɛ yɔrɔ min n'i ma se k'o adresse di tilennenya la dɔrɔn polisiw ka intervention bɛ sumaya yɔrɔ la donc hali bi encore une fois numéro vert ni a nafa tɛ fɔ ka ban bɛɛ k'i hakili sigi k'a fɔ ni information di polisi ma foyi tɛ bɔ a la n'i sera ninnu dɔrɔn numéro vert wele
policier mun yɛrɛ bɛ taa intervention olu yɛrɛ t'a dɔn k'e de ye weleli kɛ parce que numéro vert in a tɛ commissariat yɛrɛ la a bɛ taa direction générale de la olu de bɛ tila ka weleli kɛ commissariat la pour que ka mɔgɔw bila terrain kan fo ni i yɛrɛ bɛ fɛ i ka wele pour que i ka walawalali di en ce moment i ka numéro bɛ se ka communiquer sinon n'i tɛ fɛ i ka numéro tɛ communiquer donc gɛlɛya foyi tɛ numéro vert ko la gɛlɛya wɛrɛ foyi t'a la ni lafiya tɛ a bɛ population lafiya a b'a to policiers yɛrɛ fana bɛ se ka baara kɛ teliya kɔnɔ ani hakilisigi kɔnɔ. Ni diyara n ye, merci encore une fois monsieur le commissaire divisionnaire de police. Bi babu a sera kuncɛyɔrɔ la ka bi jamukan kuncɛ ladilikan jumɛn bɛ e bolo bi ye ka di nin fan fila bɛɛ mɔgɔ ma walasa an mago bɛ min na n'o ye lasigi ni basigi lafiya tilelenya ladiriya ka sabati an ka jamana kɔnɔ o ka se ka kɛ police de proximité tɛgɛdɛ ɲɔgɔn ma ye e bɛ laseli jumɛn kɛ an bɛɛ ma aw finitigiw ani an population. Ayiwa an bɛ laseli min kɛ o ye ɲɛmɔgɔw ka laseli ye k'a jira k'a fɔ jamana in taɲɛ o de ye hami ko ye bi jamana in sécurité o de ye jamana ɲɛmɔgɔw ka hamina ko ye bi o de ye jamana finitigiw ka hamina ko ye bi mais sɛgɛsɛgɛliw y'a jira k'a fɔ a tɛ se ka kɛ f'a ni population ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ fo population ka sɔn hali bi k'an accompagner hali bi ka jɛ ka bolo di an ma pour que an ka se ka jamana in bɔ bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi a ma nɔgɔn mais Mali la maliyɛn den bɛ se ko bɛɛ ma n'an sɔnna n'an y'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an taara taasira fɛ police de proximité taasira in a ka ca Ala fɛ an bɛ sécurité instaurer an ka jamana kɔnɔ ka sɔrɔ gɛlɛya foyi ma bɔ a kɔnɔ mais baara in tɛ se ka kɛ f'an ka da ɲɔgɔn na baara in tɛ se ka kɛ f'an tenitigiw fana ka tilen a tɛ se ka kɛ f'an ka baara kɛ sariya kɔnɔ n'a bɛ kɛ sariya kɔnɔ minnu fana bɛ yen na an n'u bɛ jɛ ka baara kɛ u ka jɛ k'an dɛmɛ a ka kɛ sariya kɔnɔ ni mun tɛ sariya ye u ka sɔn a ka to yen u ka to yen u ka bɔ sariya u ka taa sariya sira fɛ u kana taa sira wɛrɛ fɛ u kana futinɛ don an ni ɲɔgɔn cɛ u kana gɛlɛya don an ka sini baaraw la an ni ɲɔgɔn cɛ parce que ni bɔ sira bɛ jamana in na bi o de ye sariya dɔrɔn bɔ sira ye donc an bɛ o laɲini de kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ lajɛlen ka sɔn an ka jɛ ka dugawu kɛ Mali ye an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in ye pour que Ala ka basigi na Ala ka ɲɛta sabati. Ya Rabbi amin. Mo de fɛ. Merci. An b'i fo k'i waleɲuman dɔn an b'a fɔ i danbele. Merci beaucoup. An ye weleli min bila ministre ma an kun ye an ka weleli adressé ministre la min ye le général de brigade Daoud Ali Mohamedine ale tɔgɔ la commissaire divisionnaire de police Umar Damele ale kun bɛ an bolokɔrɔ bi an b'a dɔn don nataw la min ye monsieur le ministre a nana sariya bulon in fana kɔnɔ nin ye an kɛlen ka hakilina kelen ta mais ministre so yɛrɛ b'a la ka wulikajɔ jumɛn kɛ bi anw tɛ minnu dɔn minnu bɛ ka kɛ minnu kɛra kaba gɛlɛya minnu bɛ yen ka se ka ne da don la ka bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna n'a kɛra a ka faamu n dalen b'a la k'a fɔ ni anw y'a faamu ko baara bɛ ka kɛ tan sanction minnu bɛ ka kɛ ɲangini minnu fana bɛ ka kɛ walasa maaw baara cogo ka yɛlɛma hakilinaw ka yɛlɛma n'an y'o fana bɛɛ dɔn kumaw la dɔw ko u dalen tɛ finitigiw la n'a ɲɛfɔra a ɲɛ kan anw k'a dɔn nin bɛ ka kɛ nin kɛra ka ban gɛlɛya minnu bɛ an ka bɔ o kalama i n'a fɔ an bɔra nin kalama cogo min na n dalen b'a la siga foyi tɛ a la an mago bɛ danaya min na ni o laban ye lafiya ye ani damu ye an ka jamana kɔnɔ o bɛ sabati whatsapp numéro bɛ aw ka bila la ni Ala sɔnna don nataw la an nana masala kɛ nin kan ani polisiw nin kɔni an tɛgɛ di ne ɲɔgɔn ma hakilina fɛn o fɛn mana kɛ min bɛ se ka na ni basigi an ka jamana kɔnɔ n'o ye finitigiw ka baara ye an fana karamɔgɔ Seyidi Seru Usumani Madani Hayidara a haminaw la k'a fɔ an ka sɔn ka finitigiw dɛmɛ n'i y'a mɛn an bɛ da an ka sow kɔnɔ ka lafiya bi ko dɔw de bɛ tile la dɔw kunkolo bɛ tile la o tigilamɔgɔw ni dɛmɛ kan ka kɛ maaw ye olu de don mais furu fana ka tile u ka baaraw kɔnɔ u ka kɛ ladiri o baara ninnu kɔnɔ o la kabini maa bɛɛ min ye ministre so ye lakana ministre so an b'u bɛɛ fo ka se police direction générale la ɲɛmaaba l'inspecteur général Sulemana Tarawele an ka foli bi s'a ma hakaja commissaire bɛ maa min ka mara fana kɔnɔ bi yamaruya kɔnɔ baara sira fɛ le directeur régional de la police contrôleur général Seru Jara a b'a fo k'a ni cɛsiri an bɛ yen mais n'an y'u sɔrɔ an ka kɛnɛ kan a bɛ kɛ wajibi an fana kan jamanadenw bɛ laɲini mun kɛ an da la an ka se k'o don da u k'a ɲɛfɔ u bɛ ka mun k'a kan sariya bulon kɔnɔ hinɛ t'a la makari t'a la sariya ko cogo na an bɛ tɛmɛ n'o siraw ye ne b'a fɔ o la a ka mɛn waati wɛrɛ salamu alaikum wa rahmatulahi
taala barakatuh.